kanubaw ni labsabaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw danse an bɛna kibaruya mun jira aw la bi olu la bakurubaw la Mali minisiriso min ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma olu n'u dɛmɛma jɛkulu Japon jamana maaw ye ka dɔ awa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka baara kura dɔw kundo bi an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen kibaruya duman bɛ Mali wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔ sabula hakilina kura minnu tara ka finitigilakaw kurakuraya k'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kura ye n'a fɔra awa armée reconstituée olu kɔni bɛ sira la sɔɔni olu bɛna don Kidali jamanadenw hakilina ye mun ye nin nisɔndiya ko in na a bɛna o fana lajɛ bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu bɛɛ kan an bɛɛ kibaruya wɛrɛw fara i n'a fɔ Conseil national du patronat du Mali ale n'a dɛmɛma jɛkulu n'o ye an ka diɲɛ magobatigiw ni kɛnyɛrɛye cakɛlaw olu ka ɲɔgɔnya kɔnɔ olu fana ye kibaruya di dɔ kɛ an bɛna kuma ale fana kan sɔɔni nin bɛɛ bɛna walawala. Ka aw fo ka aw ko ɲuman dɔn aw ka dongo do timinanja kosɔn do bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan do maati ba ɲɛ koli ma k'a cilen do nin waati ma se laadala a bɛ anw ka kibaruw kɛnɛw ko fɔ bamanankan na bamanankan min na min ye Segu Bɛlɛdugu Mandenkaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ bɛ faamuya sɔrɔ mun na a ye aw danse. N y'a fɔ sisan daani nɔ k'a fɔ an ka Mali minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ale ni jamana wɛrɛ koɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ ni dɛmɛw ma n'o ye ministère des affaires étrangères bi sɔgɔmada in na u yɛrɛ jabala la kuluba u ye baara kura dɔ kundonni kɛ baara kura min bɛ tali kɛ jɔɲɔgɔnna hakilina kuraw ni hakili jagabɔ kow la min bɛ wele ko CADC min yɛrɛ kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ Japon jamana ka lasigidenso min bɛ an fɛ Mali la yan nɔ a yira k'a fɔ nin baara in bɛna kɛ sababu ye ni ka kɔkɔrɔ donni kɛ kosɛbɛ ka gafe dilanw ani kɔmasegin baaraw sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya dɛmɛɲɔgɔnya ani hakilina minnu talen don Mali ale ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ la kosɛbɛ a kɛnɛ kan na an bɛna taa Damiɔ ni a ka jata la Bakari Kɔnɛ olu tun bɛ kuluba mun bɔra ye o filɛ aw ye. Ni jɛrɛ ye mun kɛra ni Japon lasigidenso mun bɛ Mali kɔnɔ ale ka bolodi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔ a tun ye walasa hali sisan balimaya ni baraɲɔgɔnya mun bɛ Mali ni Japon ni ɲɔgɔn cɛ ka o sinsin hali sisan o de la ni projet mun sigila sen kan a bɛ se ka kɛ sababu ye dɛmɛ minnu kɛra Mali ye olu ta yɔrɔw bɛ se ka dɔ cogoya min na ni projet in bɛna kɛ sababu ɲuman caman ye Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ɲɛnabɔba minisiriso olu ma sabula u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ gɛlɛya caman de sɔrɔ u ka baara in kɔnɔna na. Bi sɔgɔmada in na an y'a kanu komi ani an ka dɛmɛjɛkulu an kun ye projet dɔ boloda n'o ye projet min b'a to an bɛ se ka u bɛ dɛmɛ minnu k'an ye min b'a to an bɛ se k'o dɛmɛw tracer cogo min na min b'a to an bɛ se k'o jatew dɔn cogo min na an ye dɛmɛ min sɔrɔ o kɔnɔna la ko o projet waleya an nana o de la k'o baaraw daminɛ boloda dɛmɛ u y'an dɛmɛ ka minɛn bila sen kan minɛn min b'a to ni Mali baarakɛda kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka an kunnadɔnniya dɛmɛ min ni an ka dɛmɛjɛkulu y'u d'u ma fo ka taa se dɛmɛ bakuruba ka taa se min dekesera fo ka a dɔrɔmɛ kelen min bɔra ka don jamana kɔnɔ fo ka taa se o ma o bɛ na an permet ka o sɔrɔ a bɛna an permet fana sɛbɛn bɛ yen nɔ ni an ka baarakɛyɔrɔ ka kan k'o bɔ san o san n'an b'a fɔ o ma ko rapport sur la coopération au développement a bɛna an permet k'o rapport ni k'o bɔ ka di jamanadenw ma ani jamana ɲɛmaaw ma san o san parce que sisan gɛlɛya min b'an kan an tɛ kan ka se ka rapport nin bɔ ka a wagati fɔlen na parce que n'an nana jate ɲini jate ninnu sɔrɔli ka gɛlɛn an hakili la nin projet in n'an sera ka a sigi sen kan ni bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ a bɛ o gɛlɛya min b'an kan an bɛna se ka o gɛlɛya wuli. Walasa nin baara in bɛ se ka san sɔrɔ ka kɛ fɛn nafamanba ye wele bilalen don Mali minisiriso bɛɛ ma ani maa o maa de bɛ yen nɔ ko i bɛ se ko dɔ la. Projet in waleyara ni site informatique de an ye tableau dɔ ŋaniya k'o sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko Tabo maintenant projet in yɛrɛ bɛ don fɛn min kɔnɔna la o ye cellule de ye cellule n'an b'a fɔ ma cellule de collecte et d'analyse des données sur la coopération au développement donc dɛmɛ in bɛ o de kɔnɔna la a bɛna an permet ka se ka an ka baaraw bɛɛ boloda
donc be a ɲini CPS fait k'a ɲini ministère fait k'a ɲini affaires étrangères direction tɔw fɛ u bɛɛ ka na ka an dɛmɛ ka fara an kan d'abord ni wari min fɛnna ni projet min waleyara an ka se ka a projet opérationnaliser kosɛbɛ o ye kelen filanan tɔ ninnu fana olu ka dɛmɛ o ye ka kunnafoni di an ma wagati bɛɛ kuma o kuma ni Mali ni a ka dɛmɛjɛkulu n'u ye papier bɛnkan sɛbɛn min bɛ tɛmɛ wari ko ta fanfɛla la n'u bɛ se k'olu di anw ma o de bɛ se ka anw permet ka nin baara in kɛ ka ɲɛ o de hukumu kɔnɔna la an bɛ bɛɛ ka dɛmɛ ɲini bɛɛ ka faamuyali ɲini a ka ca Ala fɛ n'an sera k'o kɛ a bɛna an dɛmɛ ka se ka gɛlɛya caman wuli ka bɔ jamanadenw kan parce que n'an b'a dɔn hakɛla min dira an ma san kɔnɔ a taara yɔrɔ min na a donna da mun fɛ a taara dugu min na a taara yɔrɔ min na a donna fɛn min na n'an b'o bɛɛ dɔn ne kɔni hakili la o bɛ na ni transparence ye jamana kɔnɔ en même temps a bɛ partenaires fana encourager parce que u bɛna dɔn k'a fɔ ko olu bɛ dɛmɛ min di jamana kan jamana ma a dɛmɛ taayɔrɔ b'a la wagati o wagati n'u wulila k'u b'a taayɔrɔ sɛgɛsɛgɛ u bɛ ɲɛ sɔrɔ a taayɔrɔ la. Ni projet min musaka bɛ taa i jɔ fo CFA wari miliyɔn 90 n'a kun ka fɛn bɔyɔnko la a musaka bɛɛ bɔra Japon jamana de kunna u ka lasigiden so mun bɛ an ka jamana kɔnɔna na o ɲɛmaa kun bɛ kɛnɛ kan. Lancement de ce projet d'opérationnalisation k'aw ladɔnniya k'a fɔ nafolo bɔlen ka don nin baara ninnu na a laɲini bɔra Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri la k'a ɲɛsin Japon lasigidenso ma a kɛra san 2017 kɔnɔna na. Affaires étrangères et de la coopération internationale du Mali en 2017 pour un montant total de plus de ni nafolo in bɛ t'i jɔ miliyɔn 90 n'a kun kan fɛn na wa ni nafolo in bɛna don hokumu kɔnɔ wagati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔw kunbɛnni hokumu wa nafolo in tɛ lasegin. La mise en œuvre de ce projet permettra de renforcer significativement nin baara min bolo dalen filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiriso ma u bɛ baara minnu kɛ olu taayɔrɔw bɛ se ka dɔn cogoya min na ani k'u ka san baara kɛtaw ni baara kɛlenw sɛbɛn dilan. Sur l'aide publique au développement. Ka aw ladɔnniya ko nin kɛnɛ in ɲɛnɛmayara ni baarakɛminɛn dili ye projet in baarakɛbaaw ma ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni Japon lasigidenso ka dɛmɛ minnu dira u ma olu yirali ye maaw ma. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an y'a fɔ kibaruyaw daminɛ na fana k'a fɔ jamanaden nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ wa jamanadenw jigisigilen don kosɛbɛ k'a sabu kɛ bɛɛ tun bɛ la ka fɛn min ɲini n'o ye an ka jamana faamaw ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u n'u dɛmɛbaajɛkulu walasa an ka Mali lakanabaw bɛ se ka taa Kidali kɔnɔ Kayi lakanalen cogo min na Kulikoro mara lakanalen cogo min na i n'a fɔ Mali marabolo ka se ka taa Kidali denw fana lakana k'a dɔn k'a fɔ Mali ye kelen ye a tɛ tila Mali bɛɛ lajɛlen de ka kan o de kama jamana faamaw ka wulikajɔw kɔnɔ u ye fɛɛrɛ bolo kuraw ta min ye wolomasiri taabaa minnu bɛna yamaruya ka jamana in yɛrɛ lakana a kun ni a kun fan bɛɛ lajɛlen na ka o hakilina ta min bɛ wele ko armée reconstituée ni o ye kɛlɛkɛcɛ kura minnu bɛ yen ni danaya dara olu kan hali bi n'a ka bi Mali cogoya la olu kɔni ye sira ta u bɛ ala ka taa Kidali la nin ko in bɛ cogo di an ka sigidaladenw bolo maa caman y'i ka nisɔndiya jira a la k'a fɔ nin bɛ na ni jigisigi dɔ ye k'a jira k'a fɔ Mali ale ka basigi tɔ b'a la ka ya ko b'a ya Awa Adama Kulibali ale n'a ka jatala Umaru Tarawele ye wulikajɔ mun kɛ bi an ka jɛ k'a lajɛ. A bɛ waati jan bɔ bi Kidali mara kɔnɔ Mali kɛlɛkɛfini tabaw sennɔ tɛ yen sigi ka kuma belebele min kɛra n'an b'a fɔ o ma ko dialogue national inclusif o kɔfɛ u ye Mali kɛlɛbolow lakuraya o lakurayali faamuyara cogo di Malidenw fɛ ani u hakilina ye mun ye kɛlɛkɛfini tabaw seginni ko la Kidali dugu kɔnɔ bɔlɔn fɛ maaw kumana an ye a ko kan dɔ ye a ka faamuya fɔ an ye kɛlɛkɛbolo lakurayali yɛrɛ kan. Reconstitution ye min ye sisan k'a fɔ banbanci kɔrɔ minnu seginna ka don accord pour la paix la DDR kɔnɔna na n'o ye u ka remobilisation ni réinsertion o kɔnɔna na ni désarmement kɛlɛkɛden minnu y'a ɲini ka to l'armée fɛ k'u ka galon garder ka segin ka to jamana lakana sira kan ko don kunasini k'u ye kɛlɛ fɛn maramafɛnw ta Mali kama kunu k'u ko k'u segin u kɔ ka accord signé bɛnkan sɛbɛn signé bi k'u ko k'u bɛ fara armée kɔnɔ
k'olu fana bɛna kɛlɛ kɛ Mali drapeau jukɔrɔ o digilen no maa caman na nka a bɛ fɔ an ɲɛna fana ko la paix n'a pas de prix ni maa I bɛ lafiya nɔfɛ I ni ani saya min bɛ ka kɛ don o don ni lafiya saga bɛ bɔ nin fɛ an ka Ala minɛ an ka sɔn. Maaw y'a jira an na k'a fɔ ko kɛlɛkɛdenw seginni Kidal dugukolo kan ko o ye kibaruya dumanba de ye. N'a kɔni kɛra vraiment a ka d'an ye parce que an ye jamana kɔnɔdenw ye an ye maliyɛnw ye Kidal fana ye Mali fan dɔ de ye Kidal tɛ jamana wɛrɛ Kidal ye o Mali ka Kidal de don n'a fɔra ko armée tɛ yen ayiwa o man di jamana kɔnɔdenw ye hali n'u se t'a la mais n'a fɔra k'a bɛ ka kɛ de a ma kɛ fɔlɔ n'a kɔni sera ka kɛ a ka d'an ye. Ne kɔni bolo u ka taga Kidal fɛn ɲumanba de don parce que a b'a jira k'a fɔ hali bi Kidal b'an ka bolo kan et puis mɔgɔ minnu bɛ Kidal a bɛ kɛ sababu ye k'olu ka lakana ko sabati. Fɛn tɛ se ka diya an ye ka tɛmɛ o kan o est ce que kabini san 2012 ka na don fo 13 la ne hakili an tun famana Kidal ma dɛ mankan o mankan bɛ sen na an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ tun fɛn ye min ye a kɛra komi Kidal bɔra Mali fɛ k'a sɔrɔ Kidal ma bɔ Mali fɛ Kidal ye Mali dɔ ye bi n'a fɔra k'a sɛmɛntiyara sigi ka kumaw kɛra bɛn kumaw de bɛ ka fɔ bɛɛ bɛ ka Mali de ye Mali ka kelenya de ye ko sɔrdasiw bɛ ka sira minɛ ka taa don Kidal an tɛ foyi wɛrɛ ɲini o kɔ o ye hɛrɛ de ye o ye bonya de ye o ye bɛn de ye n'o kɛra sisan jamana in bɛ lafiya. A kelen kɔ k'a ka hakilina di an ka ɲininkaliw la Bamusa Ture Bamakɔ dugutigilakaw ka ko ɲɛnabɔbaga a ye welewelema da kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ ma dɛmɛ sira kan yaasa Mali bɛ segin a nɔkɔrɔ la danbe la. Hakili la bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye ka Mali ka kelenya sabati ka malidenw fana ka balimaya sabati ka Mali ka bɛn ani Mali ka lafiya k'o sabati an ka faamaw u bɛ nin baara de la bi a daminɛna a mɛnna dɛ nka faamaw dɔrɔn tɛ se k'a kɛ fo anw yɛrɛ dugudenw fana an fana k'an jeni yɔrɔ fɛ an fana ka wuli k'an jɔ ka kuma hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw labɛn donc an bɛ a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen de fɛ an bɛɛ k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye tubabukanminɛw b'a fɔ tuma dɔw la ko an ka sursaut national kɛ sursaut national ye jumɛn ye I sigilen mɛnna walima I dalen mɛnna sunɔgɔ la k'i ka girin ka wuli ten sa k'a fɔ yala ne mɛnna sunɔgɔ la ne yɛrɛ kan ka mun kɛ n ka jamana ye olu b'a fɔ sursaut national o tɛ bala ka wuli ye wa n'i balala ka wuli I fana kan ka ko dɔ de kɛ min bɛ se ka kɛ dilanni ye o dilanni o bɛ kɛ cogo di an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an b'a fɔ k'a fɔ union sacrée fɛn min b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na an k'o to yen an k'an kɔ don o la min b'an kɛ kelen ye n'o ye malidenya ye an ka ɲɛsin o de ma n'o kɛra jugu minnu b'an senkɔrɔ olu b'u mabɔ n'o kɛra jamana bɛ lafiya jamana ka kelenya bɛ sabati. Kibaruya labanw na Mali kɛlɛbolow kan ka se Kidal jumadon an b'a ɲini halisa bɛn ni kelenya ka segin an ka ban Maliba kɔnɔ. Tabarikala nin ye jigisigi ko ba ye an bɛ dugawu don kɛ Ala k'an ka finitigilaka ninnu ɲuman se k'u lakana u ka baara kɔnɔ wa u bɛ taa sigidaladen mun yɛrɛ lakanani na hali bi Ala ka bɛɛ lajɛlen dusu ma ɲɔ ka girin ka kɛ hɛrɛ ni bɛn kan k'a dɔn fosi de tɛ bɛn bɔ ni an bɔra yen n y'a fɔ ten tɔ fana kibaruyaw kɔnɔna la k'a fɔ diɲɛ kɛnyɛrɛye cakɛlaba minnu bɛ yen ani jagokɛlaw n'a ɲɔgɔnnaw olu ka ɲɛmayaso min bɛ an fɛ jamana in kɔnɔ ni o ye conseil national de patronat ye n'a ɲɛmaaba ye Mamadu Sinsin Kulubali ale ni a jɔɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la n'u y'u ka tigɛli ɲɔgɔnma jɔnɲɔgɔnw ye olu kɔni bɛ baara la Mali kɔnɔ a bɛ waati damadɔ bɔ u ka baara ninnu bɛna kuncɛ waati min na u y'a kanu ka se ka kunnafoni laseli kɛ kunnafoni laseli min kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ kunnafonidilaw ni u jɔɲɔgɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma baara minnu kɛ ani wulikajɔ kura minnu bɛna sabati waasa dɛmɛ ka kɛ o kow la soni sigira kosɛbɛ funankɛninw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛni na ni k'u ka baaraw bilasira u sen bɛ se ka don kosɛbɛ jamanajɔ hamina olu ni a ɲɔgɔnna caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔ ka se an ka togoda kɔnɔnaw ma yiriwa o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na a baaraw kuncɛlen kɔfɛ an ka kibaruya ɲini an bɛna taa da ɲɔgɔn ka fara a ka jatala kan ni o ye Bakari Kɔnɛ olu ka kuma galama tɛ nkun Mamadu Sinsin Kulubali la
ale ye Mali kɛnyɛrɛye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye patronat o ɲɛmaaba ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ an k'a lamɛn. An ye dunan dɔw wele tubabu jamana kan Faransi jamana mɔgɔw u ka entreprise an y'olu de wele ka na u n'an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn min na an bɛ se ka an ka baaradaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo pour que ka a nafa lase olu ma k'a nafa lase anw yɛrɛ ma fɔlɔfɔlɔ u tun bɛ na de u kelen de tun bɛ na n'u ka sociétéw ye jamana kɔnɔ u yɛrɛ b'a bɛɛ exploiter donc maintenant an y'a f'u ye n'u nana il faut que u ni maliyɛnw ka jɛ ka baara kɛ n'u nana il faut que u ka maliyɛnw bila sociétéw ɲɛma pour que an fana ka denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ donc u sɔnn'o bɛɛ ma n'u nana investissement k'an ka jamana kɔnɔ il faut que o investissement o ka se ka nafa di maliyɛnw ma o ka se ka maliyɛnw ka o enrichir ka se ka maliyɛnw ka expérience d'u ma olu bɛ baara k'u ka dugu la cogo min na pour que an fana ka se ka baara kɛ an ka dugu la o cogo kelen na pour que an ka se ka yiriwa u jɛna n'o bɛɛ u ye investissement boloda 2020 k'a fɔ ko projet do projet tɛ a bɛɛ kɛ de donc u ye bɛɛ maliyɛnw ta u ko k'u ye 500 millions d'euros u b'o investi 2020 n'o ɲana problème t'a la u bɛ fɛ mais olu fana ye kangari min da an ye k'a fɔ olu bɛ na secteur privé kama u bɛ na investissement kɛ mais an marabagaw u k'u janto la ka luwaw sigi sen kan pour que corruption kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na pour que mɔgɔ kana bin u kan parce que olu t'u fa jamana kan mais loi bɛ boli u fɛ yen cogo min u fɛ yen o loi n'a b'an fɛ yan a ka boli o cogo la ou bien ni loi min b'an fɛ yan n'a bɛ boli maliyɛnw kan il faut que o loi kelen o ka boli olu kan parce que dunanw don k'u bɛ loi wɛrɛ boli u kan o tɛ se ka ɲa impôt sen b'o la douane sen b'o la même autorisation ni i bɛ kɛnyɛrɛyew bɛ papier min ta pour que u ka se k'u ka baara kɛ o sɔrɔ cogo u b'u sɛgɛn o bɛɛ la an fana ye layidu ta k'u ye k'a fɔ o t'u sɔrɔ loi min bɛ boli an yɛrɛ kan o loi kelen de bɛ boli olu kan k'a fɔ k'u dama loi bɛ yen ou bien mɔgɔw bɛ taa u fɛ yen ka taa fɛn dɔw f'u ye u degelen tɛ min na u ka jamana kɔnɔ an fana an b'u protéger o la an b'u lakana k'a f'u ye fɛn min ka kan ka kɛ jamana kɔnɔ loi bɛ min fɔ ale ni min ma kan ka kɛ an b'o fɛ o de kama an y'a f'u ye yɛrɛ u bɛ société fɛn o fɛn créer u ka maliyɛnw bila a ɲɛma n'u dɛsɛra yɔrɔ min patronat bɛ yen an bɛna ko sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'olu de jalaki don ou bien ni an marabagaw de jalaki dɔn an b'o fɔ a ko bɛ ɲɛɲini cogo min pour que ka bɛn sɔrɔ o bɛ kɛ. Kibaruyaw kɔnɔ hali bi sɔgɔmada in na kunnafoni di tɔnsigi dɔ fana ɲɛnamayana an ka polosilakaw jabala la n'o ye GMS ye Tomi Korobugukaw fɛ yen a tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye Mali polosiw ka ɲɛmaaba ni o ye Musa Infayi ale kɔni n'a jɛw tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛfɛ ka sɛfɛsɛli caman k'u ye polosiw ka kisa bilamaw kan an bɛ don min na i ko bi ɲininkali caman sɛmɛn'a la polosiw ka baara taabolo kan jango kananko ni polosiw ka baaraw munumunu salo cogoyaw kan a kɛnɛ kana na a ma fɔ anw kɔ sabula kunnafonidila bɛ wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Baɲɔ Jɛnɛpo n'a ka kunnafonidila kuma galamatigi Idrissa Badimi olu tun bɛ polisiw cɛla ye o nana ni mun ye an k'a lajɛ. Ni lajɛra in kɛnɛ kan polisiw ka lafasatɔn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkuluba kelen ye n'an ko a ma coordination des syndicats de la police nationale o tɔnden caman ye ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko sitigi min bolo dalen filɛ sapu mɔgɔw fɛ n'o ye syndicat autonome de la police ye k'olu sen tɛna y'a la n'a bolo dalen don février kalo tile 14 tile 21 fo ka taa se tile 28 ma ko ka d'a kan laɲini min kɛlen don dala gɛsɛ ye k'olu bɛ ka o ɲini ko jamana ɲɛmaaw ye caman ɲɛnabɔ o la ka ban wa ko kuma ɲɔgɔnya b'u ni jamana ɲɛmaaw cɛ a tɔ minnu ma ɲɛnabɔ k'u bɛ k'o ɲɛnabɔ ko wa ko jamana bɛ lahala min na bi ko ka da o kan k'olu sen tɛna y'a la. O coordination ye polisi syndicat 7 faralen ɲɔgɔn kan olu bɛɛ tun bɛ anw na yan donc k'a yira jamana minnu bɛ jamana kɔ kan min bɛ jamana kɔnɔ
k'a yira o la k'a fɔ o sigili min bolo dalen bɛ an tɔɲɔgɔnw fɛ anw sen t'a la bi anw sen t'a la sini parce que an y'a ye k'a fɔ a kuma tɛ sisan ye ka d'a kan anw ye syndicat bɛɛ polisi syndicat bɛɛ an tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ coordination de la mais a ma janya fɔlɔ dɔw y'u sama ka bɔ an na an ka coordination in na ka taga fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna sitting dɔ boloda sitting ye moyen de pression de ye syndicat bolo pour que u bɛ mun nɔfɛ administration ani u bɛ mun nɔfɛ faamaw bɛ se k'u d'u ma cogoya min na donc an ye mɔgɔw wele bi ka na f'u ɲɛna de o sitting an coordination mɔgɔ an kɔni an t'a la bi an t'a la sini an tɛ sitting an tɛna a kɛ ka d'a kan jamana bɛ yɔrɔ min na bi polisilakaw la an dusukun bɛ cogoya min na n'a fɔra anw de jamana in force ye an man ka taa sitting la ka da ko caman kan non seulement état d'urgence bɛ jamana in kɔnɔ bi o ye fɔlɔ ye bin bɛ ka kɛ an tenutigiɲɔgɔn tɔw fana kan k'u faga donc o dusuma kasa yɛrɛ kama an man ka taa sitting la primo secondo aussi table de négociation dayɛlɛnnen don syndicat ni administration cɛ. C'est des points de revendication kuraw tɛ kɔrɔlenw de don an yɛrɛ de tun y'o point de revendication kɛ k'u ta k'u défend an y'u de kan an ni administration kumana point de revendication kan point de revendication ninnu ye point 8 de donc point 6 o taara en compte point 2 an tun bɛ discussion n'a kan an tun bɛ discussion na point 2 min kan kelen yɛrɛ ɲɛnabɔr'o la donc a tɔ ye point 1 de sisan o point 1 an ko ko o nɔfɛ hali bi discussion bɛ ka continuer donc o point 1 kama an tɛ ka taa sitting la. dɔw y'a jira k'a fɔ ko politikimaa dɔw de bɛ u dugu ma ni k'u ɲɔni ka kɛ nin ko in kan. kalo o kalo an y'a jagoya direction kan n b'a fɔ k'an y'a jagoya an syndicat 8 kalo o kalo an ka ɲɔgɔn ye problème min bɛ polisi la min b'a kɔnɔ an ka sigi an bɛ kuma o daminɛna sisan fɛn fɛn ye o kalo caman ye sisan an ni polisi direction bɛ sigi juma laban kalo o kalo juma laban min b'an kɔnɔ an b'o f'u ye a kan ka kɛ cogoya min na an b'o f'u ye min tɛ bɛn an b'o f'u ye an ka laɲini ye min ye an b'o f'u ye n'o o ko ma ban fɔlɔ an ye laɲiniw kɔ o de sariya n'o hukumu kɔnɔna na n'o ma ban fɔlɔ ni kelen bɔra anw na k'a fɔ k'olu bɛ sigili boloda ou bien k'u bɛ marche boloda n'an tugura olu kɔ ko parce que k'olu tugura politique mɔgɔw u kɔ o la anw m'an ka sariya kɛ anw m'an ka syndicat baara kɛ. Bon, an y'a yira bɛɛ la ko nous sommes des syndicats ni mɔgɔ bɛ se ka polisi ka intérêt défend bi an syndicat de bɛ se ka défend mais syndicat man ka taa tugu politicien k'u utiliser fanga wɛrɛ contre la an ye polisiw de nous sommes des républicains mɔgɔ mana fanga sɔrɔ an bɛ yan an b'i ka fɛngɛ la an b'i ka bolo kan an b'i ka baara kɛ an ni bɛɛ de don. u tilala ka wele bila u cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka t'i ka baara la maa si kana tugu ni maa ninnu kɔ. bɛɛ ka taa ka baara la mɔgɔ si kana taa sitting la u ka to u ka syndicat kɔ wa an b'u défend an tɛ yan fosi la u kama an syndicat 7 bɛɛ bɛnna o de kan ka o lasigi polisiw k'u ka baara kɛ a ka kɛ i komi jumadenw i komi fosi ma kɛ. kumakan laban min bɛ n bolo pour les militants c'est de leur dire u ka t'u ka baara kɛ d'aller de vaguer à leurs occupations u ka t'u ka baara kɛ donc baara in de b'a to bi n'an bɛ se ka jamana in dɛmɛ sécurité bolo kan ka jamana in dɛmɛ fɛn caman bolo kan parce que aujourd'hui Mali mɔgɔ tɛ ɲina bi. kumakuncɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ polisiw ka lafasalitɔn 7 bɛɛ hakilina ye kelen ye n'o ye k'olu bɛ se k'u ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ politikimaa sen ma don a la wa ko bɛɛ n'a tuma don ko nin tɛ nin waati ye. n'an bɔra yen nɔ hali bi laseliw bunakun kan conseil supérieur de la diaspora malienne n'a bɛ wele ko CSDM n'a ɲɛmaaba ye Mohamed Cherifu Ayidara n'olu bɛ wuli ka jɔ ba la jamana jɔsen bɛɛ lajɛlen na lafiya bɛ se ka na cogo min na olu fana tun bɛ kibaruya dilaw ɲɛfɛ u yɛrɛ jabala la bi min kɔnɔna la tile filanin na an ka jamanakuntigi son excellence Ibrahim Boubacar Keita ale ye laseli dɔw kɛ diɲɛ kunnafoni dilaso dɔw ɲɛfɛ min kɔnɔ a ko hakilina kuraw bɛ senna waasa kana sigi ka fɔ kɛ ni bamanci minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka jahadi wale wuli an ka jamana kan n'o ye Yagi Agali ka taa se Amadu Kunfa ni u ɲɔgɔnnaw ma ni dantɛgɛ in taara CSDM jimi sira fɛ kosɛbɛ o de kama min ye Mohamed Cherifu Ayidara n'a jɛw y'a kanu ka kunnafonidilaw wele bi ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnniyana k'a yira k'olu bi IBK senkɔrɔma don nin baara in na kosɛbɛ a k'a dɔn k'a fɔ CSDM ka dɛmɛ b'a ye bi ka dɛmɛ b'a ye sini ni sigi k'a fɔ ba in na ni Mali ale ka hɛrɛ kama o dantɛgɛ min kɛra Mohamed Cherifu Ayidara ale ye min fɔ an ka ɲɛma d'a ma. En CSDM kabine 2016 an y'a yira k'a fɔ ko kelen mɛnna cogo
fo sika fo de ka kɛ sika fo kɛra ama an y'a fɔ ma ko dialogue national inclusif dialogue national inclusif ni kɔnɔ an y'a décidé en toute liberté an yɛrɛ diaspora an y'a kɛ ni jamana 24 jamana 24 décision min kɛra diaspora boloma ani fɛn min kɛra yan société civile ani malien bɛɛ an bɛɛ de décidera de ni kɔnɔna na an ka recommandation min kɛ recommandation a fɔra ko court terme moyen terme et long terme n t'a fɔ dɔn bamanankan na mais min kan ka kɛ 2020 ko ka négocier ni IADN an bolo kofɔ donc président de la République a ye fɛn min décision min ta ko na sini k'a ka kumu fɛ a ye maliden de décision de lawaleya parce que dialogue national en toute liberté an de y'a décidé k'a fɔ fo ka kumu fɛ donc o décision tande an CSDM an ko ka wele ka f'aw ye président de la République ye décision min ta an tɔgɔ la an ye fɛn min laɲini ka kumu fɛ a y'o de lawaleya an b'a soutenir à 100% a ye décision min ta an tɔgɔ la bi kɛra kunnafoni donba y'an ka jamana kɔnɔ ka bɔ kunnafoni dɔ kɔnɔ ka na dɔwɛrɛ kɔnɔ min ye kunnafonidilaw jabala min bɛ Bamakɔ n'o ye maison de la presse ye ale fana ye kunnafonidi dɔ jabala bi kunnafonidi min bɛ tali kɛ collectif des associations musulmanes n'o ye alisilamɛjɛrɛ jɛkulu dɔw ye olu ni sɔrɔdasi cɛsabatɔw furumusow olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kibaruyadi dɔ kɛ kibaruyadi kun bɛ boli fɛn min kan o ye Mali lakɔli bilama bɛ dɔse min na n'o ye kalanfaw ka baara bila cari nin ye u ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin kalanfaw ni gakɔrɔnama ma ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka jamana in bila ɲɛfɛ k'a jira lakɔli karamɔgɔw la k'a ɲini u fɛ ko n'u bɛ se ka hakili bila dusu ɲɛ nin ko in kɔnɔna la waasa ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ kalan kɛ denmisɛnninw kun sabula ko muso caman cɛ salen olu jigi ye u den ninnu de ye n'olu denw ma kalan u ka siniɲɛsigi bɛna don kalama na wa ko waasa ka kisi kɛ o ma fɔ fɛɛrɛ ka kɛ waasa kala bɛ se ka kɛ jɔnjɔn ye Mali kɔnɔ cogo min na a ko kɛnɛ kaana na min ye denw tɔbɔtɔba Awa Adama Kulubali ale n'a ka jatala Umaru Tarawele olu tun bɛ yen min bɔra a ko la an ka ɲɛma d'a ma. Ni kunnafonidi ɲɔgɔnnajɛrɛ min kɛra sɔgɔmada in na silamɛtɔnw ka jɛkulu fɛ a kun tun ye ka welewelema kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ni lakɔli karamɔgɔw ma Mali kalanko lahalaya kan. Bamananw ko dalena ko mɛn dan ye mɛn tigila ye jɛkulu ɲɛma ye walawalali kan ye an balakaw n'o ye musolakaw ye olu de sera an ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu n'olu cɛw ntanyana u sera an ma ni fɛn jumɛn ye u sera an ma an ka togoya bɛɛ lajɛ walasa an fana bɛ se k'an jeni yɔrɔ fin cogo min faamaw ni lakɔli karamɔgɔw bɛ se ka bɛn ko la lakɔli a bɛ se ka daminɛ cogo min n'o tɛ n'i y'a lajɛ nin wagati laban in na anw ka lakɔliko a kɛra kabako ye i b'a ye kuma bɛɛ wulikajɔw de bɛ yen san ti laban programme min n'o bɛ di denmisɛnw ma o fana tɛ se ka kalan ka ban o tɛmɛnen kɔ min ye tiɲɛli ye n'o ye ɲɔgɔn sɔgɔmurula ni fɛn ye o fana bɛ ka caya an ka sanfɛ kalandenw na denmisɛnw u ka kalan fana a niveau a binna kosɛbɛ. A y'a jira a ka kumaw kɔnɔ k'u ka laɲini tɛ lakɔli karamɔgɔw ka u ka hakɛw ɲinini bila ko nka u k'a bolo kan fɔlɔ ni k'u kuloma da yatimɛdenw n'u masaw ka gunankanw la ko barisa k'i bɛ dɔ jɛ muru la nka i bɛ o muru kelen n'a gangan ta ka di dɔ ma. Lakɔli karamɔgɔw an bɛ min fɔ a kun tɛ k'a fɔ anw ka wele in kun tɛ k'a fɔ a ye laɲini minnu ɲini a k'a fɔ aw ta u la dɛ ayi mais an b'a fɛ a k'a bolo kan o kɔrɔ ye di k'a suspend fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ a ka laɲini ɲɛnamaw don parce que sariya de ye a di aw ma nka kabi aw ye grève in daminɛ ŋunankan bɔra dɛ ŋunankan bɔra jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ
ka ɲɛsin lakɔli ma an b'a ɲini lakɔli karamɔgɔw aw ka o ŋunankan lamɛn ŋunankan bɔra jamana cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin aw ma tiɲɛ don aw jo don nka ŋunankan min bɔlen filɛ a kun ye an ka lajɛ ale bi bɛn ka kɛ nin na joona walasa an denw u bɛ se ka kalansira minɛ cogo min jamanaden bɛɛ bannen kɔ a minnu donna la sisan n'o ye an balakaw ye surtout minnu cɛw ntanyana a gɛlɛma yɔrɔ ye jumɛn ye minnu cɛw tora muguda la anw ka jamana in ye n'i y'a ye bi anw bɛ ka conférence de presse kɛ anw bɛ ka point de presse kɛ yan an hakili latigɛlen dɔw de bɛ ka sa anw ye o tuma minnu sara anw ye olu musow olu ka ŋunankan lakɔli karamɔgɔw an bɛ a ɲini aw fɛ aw k'olu lamɛn ka da mun kan olu jigila min b'u la Allahu Taala tɛmɛlen kɔ o ye u cɛw ye n'u cɛw ntanyana u jigila laban ye jumɛn ye o ye u denw ye o denw n'a fɔra k'olu ma se ka kalan dun a bɛ kɛ jigi waro ye dɛ o de y'a to lakɔli karamɔgɔw anw bɛ se aw ma ni delili ye k'a k'a lajɛ a k'a kɛ togoya bɛɛ lajɛlen ni yatimɛden minnu bɛ yen olu ɲɛji lama a ko o fana lajɛ ka fara u baw olu ka ŋunankan kan maa minnu yɛrɛ bɛ nin sigi in kɔfɛ o ye kɛlɛkɛfini taba tanyalenw musow de ye u ka kuma lasela ye a dama kasi bɛɛ ye ekɔli karamɔgɔw an kama aw de ma an cɛw salen don denmisɛnninw b'an bolo togoya foyi t'u bolo denmisɛnnin fitinin minnu b'an bolo n'olu ma dɔ ye kalan kɛ a bɛ kɛ cogo di an denw u tɛ baara la u tɛ foyi la se t'anw ye dabalikanw ye an se ye ala ni kira de ye an se ye aw mɛtiriw ye a ka ɲa ma ala ni kira kama an bolo fila an b'an kɔ ye a ka yafa ma ala ni kira de kama a ka yafa ma yɛrɛ de koyi a k'an lajɛ an ye dɔbɔ dɔ ye an denw ye an jɛ yɔrɔ ye an mɛtiriw ye a ka yafa ma ala yɛrɛ de kama an bolo fila b'an kɔ ye se foyi t'anw ye ni ala ni aw tɛ an jigi ye ala ni kira ye an jigi an denw ye an jigi ye aw ye kumakuncɛ la k'u y'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini yaasa ɲinan san kana kɛ san fu ye hafle ni aw ye o kuma aw bɛɛ kɛra seri ye n y'a fɔ aw ɲɛna don o don nɛgɛ kaɲa 21 coy ni waati mana se ni kibaruya minnu filɛra aw fɛ nin ye don o don ye minnu bɛnna n'an ye bi a kana bala o la laada ye nin ye anw fɛ yan kunnafonidila kungɛnɛw ani jatala minnu yɛrɛ kɔni galabu ka kɛnɛ ŋaɲakɛ ni panga murutu tɛ bali minnu na kibaruya nɔfɛ u bɛ don wo bɛɛ lajɛlen la k'a sɔgɔbɛ aw ka nimisi wasa kama bi aw garisɛgɛ kɛra min ye o ye nin ye ni ala sɔnna ma sini nin waati kelen na kibaruya guni wɛrɛw bɛ bɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana mi sɛnsɛn i ko nin sɛnsɛnna aw ye cogo min na ɲɛmayaso ka fo olu de bɛ sɔn an ka se ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen sabati aw ye ni ko i jɔ ni kunna ni a ko sababu ɲuman minnu yɛrɛ tɛ san sɔrɔ jugu kɔ aw ni ce ala ka suyara d'a ma